Nin tuma ma sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dafara misabugukaw fɛ yen an ka foli ni walimandɔn bɛ aw ye an minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma seli bi bamanankan kunnafoni na kumabaw filɛ nin Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan ADN Mali olu ye lafaamuyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin section 46 ma lafaamuyali kɛnɛ min b'a ta ko naaninan na a baaraw kuncɛra ka bɛn ni utukalo tile 26 ye. An ka jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna la kunnafoni kolonw bilali internet sanfɛ fɔtogo wɛrɛ la bɔlɔlɔw kɔnɔna la kɔlɔlɔ jumɛnw bɛ o la an ka ɲininikɛla Maretu Jalo ye ɲinini dɔ kɛ APDP kun kan n'olu ɲɛsinen don adamadenw ka kunnafoni lakanani ma nunu de aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Aw dangana Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ADN Mali olu ye lafaamuyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin section 46 ma lafaamuyali kɛnɛ mun b'a ta ko naaninan na baaraw kuncɛra ka bɛn ni utukalo tile 26 ye Bangɔni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la Cherifla misiriba kɔnɔna la a kɛnɛ kan Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Fatumata Yaya Kane ani Nuhu Kone tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara Bamako ni o ye section de Bamako ye u ye ADN Mali ka bureau exécutif a ka délégation bisimila dɔgɔkun 2 bɔɲango kɔnɔ lafaamuyali nasiraw kan lafaamuyali min ni o kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin secrétaire généraux ma ka taa se tɔn wari la baaralaw ma ani président Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔn bolofara 46 ni o ye a section ye Mali jamana kɔnɔ lafaamuyali min ni o kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin tɔn yɛrɛ maracogo ɲumanya nasiraw ma. Ouais bon siga foyi t'a la ni wasa sɔrɔla parce que kunnafoni caman bɛ dugu ma ni y'a jateminɛ tɔn structurelen don comité sous section et puis national. Bon, national ni section de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ section délégué mais laɲini ye mun sigira nin sen kan o ye k'a fɔ national ka nin tournée de sensibilisation ye a ka jigin fo comitéw la o la national ye sigi organisé ni a ka cɛbɔw ye minnu ye missionnaires ye pour que baara in bɛ se ka kɛ cogo ɲuman section ni sous section ni comitéw an bɛɛ lajɛlen ka sigi an ka hakiliw falen falen a kun ye mun ye n'o ye lahara ko ye ala k'o ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo. Ni hakilina kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a taara ADN bureau national fɛ waleya in sɛbɛkɔrɔ fora kosɛbɛ tɔndenw fɛ ka sanga ni baara in yɛrɛ nafaw ye o siratigɛ kelen kan u y'u ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin nin ko in labɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔla ka labanna ka ɲɛmayasow wele ka na nin n'a ɲɔgɔnna hakilinaw cayalen nasiraw ma. An bɔra ka bureau national ka ayiwa u y'an an ka sous section 11 fɛn fɛn b'an bolo u y'an ka o mara bɛɛ cogoba ayiwa an sigi o sigi u bɛ conférence belebeleba de kɛ ayiwa ka sous section délégué wele a n'a ka comité délégué bɛɛ ala ka n'a ɲininkaliw tɔngu la ayiwa tɔn yɛrɛ a bɛ fonctionner ka ɲɛ cogoya min na ayiwa au niveau du secrétariat o baaraw bɛ se ka taa cogoya min na ka ɲɛ trésorerie fana baaraw o bɛ se ka kɛ cogoya min na ka ɲɛ ani président fana ka ya a kɛnɛ kan pour que bɛɛ ka leçon ɲuman sɔrɔ Mali section 46 an bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka taa ni formulaire kelen ye a kun de kun y'o ye. An nisɔndiyara an fari foni na an ka dugumɔgɔw y'a jira k'a fɔ u ye faamu sɔrɔ baara ninnu na kosɛbɛ an yɛrɛ kɔnɔ an nisɔndiyara dan foyi tɛ an na bi nisɔndiyara an b'u yɛrɛ de fo k'u barika da u n'u ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ u nana hɛrɛw la ala k'u sigi hɛrɛw la baara ninnu ala ka kɛliw nɔgɔya ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara min a tun bolodara ADN bureau national fɛ ka ɲɛsin section de Bamako ma ni a kun daminɛna utukalo tile 11 ka taa se a tile 26 ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Bangɔni Janginɛbugu la Cherifla misiri sanumanba in kɔnɔna na. San yirituruba okumu kɔnɔna la société boiserie Farouta ye yiri 200 turu kotuba n'ale bɛ kita mara la baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni utukalo tile 24 dugutigiw fo ka taa bila maaba caman na olu tun bɛ a kɛnɛ kan Sadio Siribe bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Ka kɔni ni utikalo tile 23 ani tile 24 cakɛyɔrɔba min bɛ ni a bɛ wele société boiserie Farouta Sar la a ɲɛmaa ka yamaruya kɔnɔ
a ye maa hakɛ dɔ la wuli ka taa tile damadama baara kɛ dugu damadama la ni o dugu ninnu bɛ wele Kotuba, Masala, Nafaji ani ka taa fo Manabugu ni o bɛ Kita mara fɛ Mali marayɔrɔ fɔlɔ fɛ o ye Kayi ye. U ka nin tile fila taama in kɔnɔ a kun ye ka se ka jiriden 200 turu ka kɛɲɛ ni san o san uti kalo ni o kɛrɛnkɛrɛnyalen bɛ jiri turu kama Mali jamana kɔnɔ. Jiri turu ni a diyara an ko k'an b'a fɛ bi an b'a fɛ sini u nana laɲini k'u bɛna tari 1 turu k'a d'a ma a diyara an fɛnɛ an y'a ŋɛniɲɛ siri u ye don min boloda a ka d'an ye a ka di Manabugu kɔrɔ ye ka di jamana ye an bɛ Ala deli fɛnɛ Ala k'a kɛ ɲɛtaga ye jiri nafa ti ban fo k'i sa. Baaraw kunfɔlɔ daminɛna mara min ni a bɛ wele Kotuba ani yen dugu ɲɛmaabaw u y'u ka nisɔndiya ni waleɲumandɔnfɔli kɛ k'a ɲɛsin Société Boiserie Farouta Sall o ɲɛmaaba ni o ye Mamadu Farouta ye ka sabu kɛ a ye dɛmɛ min lase u ka dugu ma. Ntanunika caman kɛra kɛnɛ in kan ka ɲɛsin Mamadu Farouta ma ka sabu kɛ a ye waleɲumandɔn baara min kɛ ka ɲɛsin dugu in ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la pɔnjɔ moto di o n'a ɲɔgɔnna caman. Foli diyara n ye Farouta bɛ ka ne dɔ siɲɛ na wɛrɛ Farouta bɛ ka ne dɔ siɲɛ nga koko sababu Farouta bɛ ka ne dɔ siɲɛ lew n ka dugu denmisɛnninw ni a faamaw sera n fɛ yan ko Farouta nalen k'a bɛ plan ɲini mɔgɔkɔrɔ dan ye ne ye bi Farouta n'a nana k'a k'i bisimila a ye fɛɛrɛ sɔrɔ n ka pɔgɔ bili a ma ban fɔlɔ dɛ nka a bilira fɔlɔ n tɛ Farouta ɲɔgɔn sɔrɔ. An bɛ foli di Farouta ka ciden bɛɛ lajɛlen ma o nana yirituru la bi a diyara an ye a bɛnna an ma mɔgɔ i bɛ Ala deli fɛn min na ni Ala y'o nɔgɔya i ye o y'i sago de ye o tuma yirituru kɛli anw ka dugu kɔnɔ yan bi a diyara duguden bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛn ni makɔrɔ a diyara bɛɛ lajɛlen an na foli b'a ye anw ni yirituru cɛ an ma deli k'a kɛ ba a fɔlɔ kɛtɔ de y'anw ka dugu kɔnɔ nin ye mais a sababu y'a mun ye o ye Farouta de ye o fana sababu ye mun ye a fɔlɔ o y'an ka pɔngo ye an b'o foli d'aw ma kosɛbɛ Farouta y'an kanu fo ka s'a da la ma nama ya fo kɛra n'o la jama nara ko nara yirituru anw fɛ k'an fana la foli y'o ye ko ni ce o ni baraji ko k'i bisimila bi fo tuma min. Maa min ɲɛmaa nɔna bila kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ko nin baara in bɛ tali kɛ min b'a to jiriden 200 o bɛ se ka turu cogo min na ka sanga ni Mali sariya sɛbɛn min y'a jira ko n'a ma ɲɛ i bɛ jiri bɔ i kan ka jiri nɔ labila Mali jamana kɔnɔ. A ka nɔlabila tila ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan ka foli ani tanunu k'a ɲɛsin Kotuba dugu ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ma ani a ladalamaw fo ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw fana ma ka sabu kɛ u ka bolodi ɲɔgɔnmaya ni a ma daminɛ bi. A ka laseliw kɔnɔ a tila k'a ɲini Kotubakaw fɛ min b'a to jiri minnu bɔra ka turu u ka se k'u janto la min b'a to don dɔ la maa wɛrɛ bɛ se ka sigi o suma la cogo min na i n'a fɔ a bɛ fɔ an ka zana la cogo min na maa min ye jiriden 1 turu a ma ɲɛnamaya gansan. An bɛ yiri turu campagne de la nin wagati in na ka d'a kan sarakisɛ min n'o ye 028 ye ko n'i bɛ yiri baara i k'a tɔgɔtɔgɔ tɔgɔtɔli ye mun ye i tɛ se ka kɛ yiri tigɛla ye fiyewu k'i sigi k'i bolo da i sen kan ten tɔ i ka kɛ yiri turula fɛnɛ yiri fɛnɛ turulen o tɛ ten n'i ye yiri turu fo i k'i jija k'a sécuriser ye mun ye i ka se ka yiri tanga k'a kɛrɛnkɛrɛn a ka se ka balo ka se ɲɛnamaya ma parce que yiri ye fɛn dɔ ye kuma donso ko ni yiri tɛ ji tɛ ni ji dun fɛnɛ tɛ ɲɛnamaya tɛ donc an bɛ laɲini min kɛ population ye k'u jilaja Société Boiserie Farouta an n'u de ye baarakɛɲɔgɔnma ye u kɔni u y'u ka dugu d'an ma an ka plan d'aménagement k'a la o diyara n ye a bonyana ma société tɔgɔ la an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka da hukumu kɔnɔ an k'an jilaja yirituru kɔni ye fɛn ɲɛnamaba de ye yirituru nafa tɛ fɔ ka ban ni yiri tɛ yen ji tɛ yen fiyewu ni ji fɛnɛ dun tɛ yen ɲɛnamaya dun tɛ yen o kɔni an bɛ laɲini min kɛ sa an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn min bɛ se ka to ni yirituru in bɛ se ka yakubaya cogo min na dɔ bɛ se ka fara a fanga kan san o san an bɛ dugawu kɛ Ala ka se k'an ye nin kɛnɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw kan donc n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye Kotuba n'a ka commune jama bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan yan an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen Société Boiserie Farouta tɔgɔ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni jiri damadama turulen yanni ka tɛmɛ ni baara tɔw ye dugu tɔw la. An ka jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna la kunnafoni kolonw jɛnsɛnli internet sanfɛ walima fɔtogo wɛrɛ la bɔlɔlɔw kɔnɔna la kɔlɔlɔ jumɛnw bɛ o la an ka ɲininikɛla Maritu Jalo ye ɲinini dɔ kɛ APDP kunkan n'olu ɲɛsinnen don adamadenw ka kunnafoniw lakanani ma i n'a fɔ photo video o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ.
Bibina bololo kana jɔyɔrɔba bɛ adamadenya taabolo la ka d'a kan fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ wa fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yɔrɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye yɛrɛfɛnw bila yɔrɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye nga a ka kan maanifin k'a dɔn yɛrɛfɛn min kan ka bila ani min man ka bila cakɛda dɔ sigila sen kan Mali kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko APDP Autorité de protection des données à caractère personnel kabini san 2013 Autorité de protection des données à caractère personnel a tubabukan ka jan kosɛbɛ ina fɔ n y'a fɔ cogo min na baarakɛyɔrɔ mun sigira ka hadamadenw tɔgɔla kunnafoni k'o kɔlɔsi c'est-à-dire ni ko baarakɛyɔrɔ c'est-à-dire jamana yɛrɛ de y'a sigi sen kan parce que développement minnu bɛ sen na ɲɛtaako minnu bɛ sen na i n'a fɔ subahana mansin bɔlɔlɔkow n'a a ɲɔgɔnnaw donc olu kana dangari hadamaden ka hakɛ la hadamadenw hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mana hadamadenw tɔgɔla kunnafoni i n'a fɔ i tɔgɔ i jamu i ka téléphone numéro fɛn minnu bɛ yen n'a fɔra ou bien n'a yera ou bien n'a mɛnna a bɛ dɔn k'a fɔ ko de karisa ye ka bɔ maa tɔw cɛla bamanankan la a bɛ fɔ k'a bugulatigɛ ka bɔ maa tɔw cɛla donc jamana y'a ye jamana ye engagement ta c'est-à-dire farafinna bunakun na ani fɛn na diɲɛ seleke naani tɔnbaw fɛ donc k'a fɔ k'a bɛ hadamadenw ka hakɛw k'a b'olu kɔlɔsi bon hadamadenw ka hakɛw kɔlɔsili la tɔgɔla kunnafoni fana ye hadamaden ka hakɛ dɔ de ye donc o fana kɔlɔsili o fana bɛ na ni hadamadenw ka hakɛ defani fana ye quoi donc c'est pourquoi jamana ye nin baarakɛyɔrɔ in sigi a ma sɔn ka baarakɛyɔrɔ in rattaché département na a ye baarakɛyɔrɔ in a y'a sigi k'a k'a damana baarakɛyɔrɔ ye k'a bila a kelen na a bɛ fɔ ko autorité indépendante o kɛkun ye a bɛna hakilila minnu di a ka baara kɔnɔna la mɔgɔ kana se ka sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka u diyagoya k'u don da dɔ fɛ da mun ni sariya tɛ taa c'est pourquoi a fɔra ko pression tigiw ka a baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ka jamana ye maa 15 minnu bɛ ka bila yan olu bɛ yen ka fara service baarakɛdenw kan an minnu bɛ baara kɛ olu ye n'an b'a fɔ ko service technique donc bakuruma fɔli la ni APDP ka baara ye damana ka di hadamaden na tɔgɔla kunnafoni taasira la i n'a fɔ mɔgɔ y'i foto ta mɔgɔ y'i ka kuma transférer mɔgɔ wɛrɛ ma k'a sɔrɔ a ma kɛ n'i ka yamaruya ye mɔgɔ ma n'i foto ta k'a tigɛ k'a bila maalankolon fini hadamaden kanangolo fotow la i bɛ se ka plainte don o plainte bɛ déposer APDP kɛrɛfɛ yan o bɛ déposer service kelen yɛrɛ bɛ yan mun bɛ plainte ninnu traiter o plaintew la sisan ɲagini b'a la yan APDP bɛ amande fɛn ɲagini mun da hadamaden kunna a bɛ fɔ o ma ko amande ale ni dommage intérêt tɛ kelen ye donc amande n'a fɔra amande dɔrɔn o bɛ taa jamana ka kɛsu la donc APDP bɛ ɲagini mun kɛ k'a daminɛ 500,000 ka se 2 tila ka se 20,000 ma o bɛ taa jamana ka kɛsu de la kɛrɛnkɛrɛnnenya bɔlɔlɔ sanfɛla ko fu tɛ yen quoi et puis mɔgɔw kana miiri k'a fɔ ko ne bɛ ka n tɔgɔla kunnafoni de di bɔlɔlɔ sanfɛ ko a ka dɔgɔ quoi tɔgɔla kunnafoni dɔgɔman tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ internet sanfɛ a bɛɛ bɛ se ka ta ka dangari yɛrɛ la sini APDP ka baara ye mun ye gɛlɛya wagatiw la i n'a fɔ an ka jamana bɛ hukumu min kɔnɔ sisan yɛrɛfɛn bila bɔlɔlɔ sanfɛ o kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ mun ye APDP jɔyɔrɔ ye mun ye ni dankarikɛla maa min ka yɛrɛfɛnw na APDP ka baara ye bakuruba la fɛn o fɛn bɛ mɔgɔ tɔgɔla kunnafoniya kan données personnelles i tɔgɔ b'o la i jamu b'o la numéro téléphone b'o la plaque numéro b'o la i ka géolocalisation b'o la i ka so b'o la fɛn o fɛn b'a to a bɛ dɔn ko nin tigi ye nin directement ou indirectement mobili plaque tɛ se k'a dɔn directement ko nin ye nin tigi ye mais n'i y'a ta ka taga n'a ye ONT la ka jumelage dɔ kɛ i b'a dɔn mɔgɔ min ka plaque don i b'a dɔn mɔgɔ min ka mobili don donc olu bɛɛ ye tɔgɔla kunnafoni dɔ ye mɔgɔ si tɛgɛ man ka maga o la ka sɔrɔ autorisation t'i bolo baarayɔrɔw b'o la servicew b'o la hali particuliers b'o la minnu bɛ entreprise fitininw sigi i tɛna se ka mɔgɔ si embaucher baara la ka sɔrɔ i m'a ka données personnelles dɔ ta publication néfaste ninnu kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ fɛn caman ye mɔgɔ bɛ se ka baga ɲɔgɔn ma publication néfaste dɔrɔn kama mɔgɔ b'a fɔ ko fake news ko information minnu tɛ tiɲɛ a bɛ se ka kɛ sisan u bɛ dɔ photo ta ka kuma dɔ fɔ k'a tigi ka fɔ ka sɔrɔ a ma fɔ donc mɔgɔ bɛ se ka wuli k'a bila a tigi la ten u bɛ se ka dɔ ka so ta k'a fɔ ko nin tigi ka so ye ka sɔrɔ a tigi ka so tɛ k'a tigi y'a don ta a y'a bɔ ta u bɛ taa ka taa bin a tigi ka so ka so kari ka fɛn dɔ kɛ donc u bɛɛ bɛ se ka kɛ publication néfaste problème ye an filɛ waati min na sisan mɔgɔw k'a dɔn i bɛ publication kɛ bi sinikɛnɛ a bɛ se k'i rattraper mɔgɔw yɛrɛ bɛ hali i taara baarayɔrɔ dɔ la k'i bɛ ka i ka CV déposer u b'i ka publication lajɛ k'a lajɛ est-ce que i bɛ publication sugu jumɛn kɛ e ye mɔgɔ sugu jumɛn yanni k'i ta baara la parce que publication ninnu fɛn wɛrɛ tɛ o an b'an yɛrɛ yira cogo min na kɛnɛma o de don
publication b'o dɔrɔn de yira internet yɛrɛ o dɔrɔn de i bɛ cogo min na i ka so kɔnɔ i fɛ k'i yɛrɛ yira kɛnɛma ten ani n'i bɛ publication kɛ i k'a janto cogo bɛɛ i ka données personnelles yɔrɔ i k'o sécuriser kosɛbɛ ka mɔgɔ tɔgɔ a den tɔgɔ a fa tɔgɔ a somɔgɔw bɛɛ tɔgɔ bila k'u bɛɛ buruja k'u bɛɛ dɔgɔya i b'i yɛrɛ bila a tigi place la dɔɔnin dɔrɔn n'a sɔrɔ e kun don est ce que a ka di ye i somɔgɔw da ka don o ko sugu la ko dɔ bɛ yen i bɛ fɛ ka da i yɛrɛ la mais u bɛ don i la fo ka se yɔrɔ la i yɛrɛ tɛ fɛ ka se yɔrɔ min na donc mɔgɔw k'u yɛrɛ bila u bɛ minnu dɔgɔya u k'u yɛrɛ bila a place la dɔrɔn k'a lajɛ. APDP ye cakɛyɔrɔ ye min kan ka dɔn maliyɛndenw fɛ barisabula u ka baara ye ka bɛɛ lajɛlen lakana maa o maa i bɛ Mali dugukolo sanfɛ hali n'a y'a sɔrɔ i tɛ maliyɛnden ye ni dankari kɛra i ka yɛrɛfɛnw na n'i sera APDP ma maa min ye dankari i ka yɛrɛfɛnw na ɲangili bɛ ta ka o sɛgɛrɛ. An ka jamana kuntigi kɔrɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita bilala ka taa ka so kunnafoni dira finitigilakaw fɛ ka bɛn ni alamisado utukalo tile 27 ye karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ n'a minɛna utikalo tile 18 surasiw fɛ a jarala k'a fɔ ka bɛn ni alamusa utikalo tile 27 in ye a bilara wa o kuma kelen fɛnɛ na a bɛ ka jira k'a fɔ a denkɛ Karimu Keita sera ka bɔ Mali jamana da fɛ. Surasi jɛkulu min bɛ fanga na bi Comité national pour le salut du peuple CNSP a ye laseli kɛ k'a fɔ a b'a da Maliden ni diɲɛma tulo kan k'a fɔ Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita labilala wa a bilama bɛ a ka so. A ka duden dɔ fɛnɛ ye kɔrɔfɔ in sɛmɛndiya k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita donna a ka so araba ka dugu jɛ alamusa la Sebenikɔrɔ wa k'a jiginna ka bɔ mobili kɔnɔ a kelen maa ma dɛmɛ don a mɔ maa minnu y'a kɔlɔsibaaw ye sa lakana tigilamaw la a ka denbaya la yɛlɛma donna olu la kunnafoniw y'a jira k'a fɔ don nataw la kunnafoni di kɛnɛ bɛna sigi sen kan surasi jɛkulu Comité national pour le salut du peuple CNSP fɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita bilacogo kunga ka bɔ Kati kana bisimila minɛ Bamakɔ bɛɛ lajɛlen kɔni danganiya mɛn a ka k'a fɔ jamana ɲɛma se bɛ a yɛrɛ la a bɛ se ka maa bisimila kuma min ma na ja o kɔrɔmasuru kɛra fɛn min ye diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ an fɛ yan MINUSMA o ɲɛma Mahamata Sale Anadefu yera a bɛ ka bɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka du da fɛ ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn fɛ taama na o kun ye Guillaume Ngefa ye adamadenya hakɛ wulapasali ko diɲɛseleke naani tɔma Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA kɔnɔ ale ɲɛsin bɛ o ma denkɛ Karimu Keita jirala k'a fɔ ale sera ka bɔ Mali jamana da fɛ k'i kunda Konowari jamana kan a ka denbaya tɔw minnu bɛ yen k'a bɛ t'olu sɔrɔ yen kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Karimu Keita utikalo tile 18 ɲuɲu ni ɲaɲa bɛ wuli kuma min ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ma ko y'a sɔrɔ a ye kumani dɔ kɛ duba kɔnɔ a yɛrɛ ka du fitinin min bɛ duba kɛrɛfɛ maaw taara bila yenna ka yen bilenkolon di ka dakolon di a yɛrɛ ye fɛɛrɛ kɛ ni k'i den ka bɔ Mali jamana da fɛ. Ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Konawarikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo kanubaw y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaw ko a jɔsi mɛ ka bɔ kalata sɛbɛnba la o kɔrɔ ye a tɛ se ka kalata jamana kuntigisigi kalata senfɛ wa a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye fana ko nka ko n'a ta bɛɛ olu ka cɛbɔ bɛ kɛ Laurent Kudu Gbagbo ye Aswa Adu ni o ye konawarikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo wa fanga ɲini dɔ Front Populaire Ivoirien FPI a secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ Laurent Kudu Gbagbo bɛ kɛ cɛbɔ ye jamana kuntigisigi kalata nata senfɛ ka sabu kɛ don min na Alassane Dramane Ouattara y'a kanu k'a bɛ kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini o don maa min kun bɛ fanga na konawarikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Henri Kona Bedi ye o kun y'a jira k'a fɔ Alassane tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ka sabu kɛ ko Kodowari ka den dɛ sigikafɔw de tora senna fɔ Afrique du Sud jamana ɲɛmaakɔrɔ Thabo Mbeki ka surunani do kɛra sababu ye Henri Kona Bedi ka fanga bannen kɔfɛ ni Laurent Kudu Gbagbo nana ale nɔna ka Laurent Kudu Gbagbo n'a hakili jira ɲɔgɔn na walasa jamana ka se ka basigi a k'a to Alassane Dramane Ouattara sen ka don jamana kuntigisigi kalataw la o kumana sariya sunba kɔnɔ sariya se dɔ bɛ yen Aswa Adu ka fɔ la n'a ma kɛ sariya sen 48 ye kɔni o de taara Laurent Kudu Gbagbo fɛ walasa diɲɛ bɛ se ka di Alassane Dramane Ouattara ma a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini Aswa Adu ko yɛlɛma donna jamana sariya sunba la ka na ni fanga kunzabana ye u k'a ma ko 3e république ko n'i y'o sen k'i b'a ye k'a fɔ a man kan Alassane Dramane Ouattara k'i kanbɔ nka o n'a ta bɛɛ k'a kɛ mɛ k'i kanbɔ k'a bɛ mana nzabana ɲini o kumana ko sira o sira bɛ yen n'o de kan ka minɛ sariya na sira kan Laurent Kudu Gbagbo nɔfɛ maaw fɛ walasa Laurent Kudu Gbagbo sen ka don jamana kuntigisigi kalata la k'u n'o siraw bɛɛ lajɛlen minɛ.
lagine Konakiri fanga sinamato nyema Selu Ndalen Jallow abi kambo ka jamana nyama ya nyini walikele ata nyini ndene utikalo tile bisaba ani kele de dame aye kagwele ya bade be Selu Ndalen Jallow gabi lagine fanga sinamato nyema kasabuke ani maminu mejela jekulu kono jekulu mingalenga do ko jamana sharia sumbaka lapasa akana ferekete yelema jamana nyama Alpha Condé fe ka manda sabana nyini ukama ko Front National pour la Défense de la Constitution FNDC kurubato chama ngeme ka nyonzoro akono Selu Ndalen Jallow ere ka fanga nyini ndo be kono ubije kaniso kuyatama ukenyombe ode kalengado ko mashika ni sendo kalata ina Alpha Condé ni ma kanata kalata ye kasabuke uteje ni akamana nzabana ngwe Selu Ndalen Jallow dun akafanga nyini ndo UFDG kono kumanyonya ubeshina kanyeshi jamana kundigesigi kalata natamu FNDC la ka ukalenga do ye maoma ni ye kamo kebeke chebo ye jamana kundigesigi kalata nata simve oye gwene ye kabo ukaje kulu kono ni oye FNDC ye kasabuke uluni mashiti se kafara nyonga mami mafo kabi kwada Alpha Condé kwala ka jamana nyema ya nyini ngafanga sinamato nyema be fanga sinamato nyema la lagine Konakiri jamana kono ludo ya yira kafo FNDC la ka umana to kujo yoro alaba beke gwele ya baye uyeru bulu kasabuke na fora ko mo ka bo ka niso ko ya tama bulu da lagine Konakiri jamana kono tiendo FNDC la ka ubi mo bo nga mafamba bi bo fanga nyini ndo mingono oye Selu Ndalen Jallow na ka fanga nyini ndo UFDG ko koromasuru ye minye kwa saina uye boli chama nyuada amase ka ke ka sabuke mo mabo Selu Ndalen Jallow ka fanga nyini ndo UFDG kono ubila mabe ka nyon nyininga Selu Ndalen Jallow bi kambo wa ati kambo nyininga li reta metrengu fo kanuba ula jamana koka no ya sorola bi kambo walikele ati kambo septembre kalo tle segi fanga nyini ndo mbela jele ka jamana nyama ya nyinini gafe ka ngase jamana sharia suma kolosi yoro cour constitutionnel ka sebenvura nyana bola fe ni oye greffier Togo jamana kono coronavirus bana bato ma bakele ni keme sabani mugani worodo ma muga ani ma wolonvla kero satai kabina damene na kana se bimo bebe na coronavirus bana beka chari Togo jamana kono jatemina ubombe odeka marabembe na sebe korojugu yambe ye oye jamana chamanje yava marabulo ye duguba uminu me ola ajengre chamba ani sokode agerala kafo kabo pumadola kata pumadola amanga moka munyukumanya kake couvre-feu neganya mugani ngele 21h katabla sogomada chafuluka muluka pumana 5h du matin jamana nyama kala selido ya jira kafo ni yoro ko folle nunu na joro nango badu Dr Michel Serge Kodom ale ya yira kafo dawore ma coronavirus walangata jama jera ude fanga bonyana kona ina kosada ina akunga kominga jugo be mabe malaw dande coronavirus bana ko la Togo feminu vome ko oluka labato mimi se kato mo be se ka keshi coronavirus bana sorolimo ma chama ngema ko kebulu ko feto fenyi jama jerew jana jaw dengunu ni konyo o bebe sina bi mo sera nedu kuna fono do ye ajira kafo juye kalot le mugani uti kalot le mugani zabache le besaba ani sabakono ma kemenani ani mabikono ndo ani manani coronavirus bana yera odela wala bitanizo barakela ula mabinani ani mafla ayelemana odela ode ato ma chamanzera mbebbi kene ya tikila maminu mekene ya soula ulu ye sheria udi kafo furakele minanjulende ubolo mimise gato keto kama furake unibise ka kishi bela jelebe ki seko damajira deke inni kishi chogo nyinina kene ya tikila ma ufamve ukofe mimoko état d'urgence ni oye ka donga fo jamana ta nyimuluka obito senato go jamana kono fo septembre kalot letani duru anyine me mo fe minu vura dama ubenyaje ula la dala nyaje ina fo Togo ka ufe udomeni olada nyaje minonye wala sa akase ka famo anvea kore ndomo ani do ani sogo bow onanyo naw sumaun dige kuma ofene ya dama nyaje Togo obela jelebe jama jere ko uketo ukajete meneke danvara minu vome ko do maw ni nyonje okalabat Franzika uka ministeri nyama Jean Castex alamusa aya yira kafo akadi jamana nyama uye ka Franzika de umbali uka dongo flana wereke sojula ka sabuga coronavirus banaye oludu nyaba la kafo coronavirus bana benyini ka segi Franzi mara yoro tani ngonondo njade mine ko ke coronavirus bana soro yoro ye Franzi dugu koloka ka fara Franzi fa ba parini bouche du romuka yira la kafo mabisaba ani makonondo ode yira kafo coronavirus bana be ola da kurunya kele juye kalo coronavirus bana oneni utikalo in coronavirus bana danvara babe uche utikalo indaka chane juye kataka seki Jean Castex ya yira kafo lakana tigilama polisi la kaw uye kangari dako kema wolon vlandé ke Franzi ka deunye dugolo fandana ni bela jelefe Franzi kono nunda tukula donina kasabuke ujako yambe Franzi jamana kono unga kwabina laje ani Franzi faba polisi la kaw ka nyema
ka kuma ɲɔgɔnya dɔw kɛ ani Faransi faba mɛri min bɛ se ka to fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan ka se ka nun datugula doni kɛ diyagoya ye jamanadenw ka ɲɛnginiw minnu kan ka ye a dafɛ k'o ɲɛnginiw don bala. Ameriki ka den min bɔnɛna ani nama wolofima ko Jacob Blake ka sabu kɛ polisilakaw ye kungɛɲɛ 7 kɛ a la mugu la marifa n'o kɛmɛ ka Ameriki jamana sɛbɛkɔrɔkalaya bi. Ameriki yɛrɛ farikolo ɲɛnajɛ min n'a fanga ka bon bololandola NBA o bololandola tibaw kɛmɛ ko u bɛ ndola jɔ. A kɛra dugu min na n'o ye Kenosha ye lakana tigilamaw ka ɲɛma ye a jira k'a fɔ muru dɔ yera maa wolofima in ka mobili kɔnɔ mugu bi tɛ a la tuma min nisɔngoya taama senfɛ maa 2 tora denmisɛnnin kelen bɛ san 17 marifa yera ale bolo. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna Jacob Blake ka muru de kun ka sa min yera mobili kɔnɔ mugu tilen kɔfɛ a la. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw kan bɛn n'Ala sɔnn'a ma.